Bi dosye ben. Afer edem. Tenor chaman menena. Wa, nye red dogoni fene menena de. Mama la. Donk mwobè fèga bo apè kalama. Depi mama rapa sorbe mena la. Kata mama la se kursi premna. Ka desijon ta kounou fadjeri. Bo wafnade bega beswi bè atan riel. Donk, wala. Uh, voilà. Ni mwobè fèga min donk kouina. Mina pou mfolo boli minkè. Mwou mena kou chaman fan dosye inna. Okama, ni yoron inna abe akli jgin nye rak kuroke la razbash. Razbash ba fwo maleon ye domina. Razbash, abe fwo maleon ye domina. Kou Karim Keita, kou mwashi tsega Karim Keita mwene. Pase Karim Keita man marsye pati ye shisini. Adon adigira maleon nouwe razbash fran ap banin. Do gouni pman yon chaman ya razbash ja wogati. Kalak nga maon da goun san ya razbash e. OK. B. Munu mega batuli protégé. Ni dossier édiamine, Obina na don Batuli ka eh, pétrolier pétrolie bulla. Nyara ba don trou. Donc ñori force sur ndour ñana sur mega dossier la bega. Sur ndour mega dossier barina bega. Juseke sais que i intime ami sabio bachili. Mun be la makaba. Donc batuli

E mwo gwa tou mnena ni borak av kibo luga dosye esplike A be mwo gwa banin bi Koma se kotiku wereman chan A wre fora nunu be ermina bi Asimi nunu deshara Asimi nunu deshara Warte jamana kesu kono Wa asimi ne baraj menke Asimi nunu tala kont bankè roul laje Oprater ekonomik twenye marchè detake Ki kontan akou mamala nunu mnena Tourbi yere la teme li sika janè Paske asimi nou nou tara konti bankero ou laje Donk konti bankero ou kono Milyar be, ben mou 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 konpati Warte djamana kes kono Donk asimi nou nou mena be mene Non selman E fenebe marchi deta ge gal Juru be eta la eta desel nou a sara Ne mene na ki datu Yoro ita nafke ya warte sara wap ma fore Yoro eme na wuli de Ibe libere chuka mena yoro Wane mou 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 bega menen dosye yina Ou blato la be gela de Ou blato la be gela de Paske asimi nou nou mou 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 Paske asimil nou ba don, sere ou mena desisyon min ta ou ta, do de desisyon mena ta mali kama. Asimil nou ba don bi, jamana e eh, joli gela rou bolo. Asimil nou ba don bi, go solisyon te kwan kola nin fonte ni na. Don fuka mwa do de njini, ka fo, kou ba galon ta ka do ou do koun, kou be maleon shuka blaka do la, paske maleon desera. Okama, nye mwa chaman, ou beka soutyen a mama la, fwa ba ou nye ele, alakama. Alakama kotele, ou la domina, a jasoumano, Boura ka tsyen fo, ajasman ou fwana banen nan yor artizima soutyen ke ajasman ou be yi dade. Mennan, sisa, mkwa mounou yerebe ao arouze war la. Nan asero ou lou ma shishan. Ni jisizi nyashira warchi yana bou ma shishan. Mounou be artizisonge, mounou me djelisonge. Ni jisizi nyashira ou lou ma shishan. Donk sisa na ou be ka donk ou danje be ka gero la yaro. Fantan dem ba deme nor la. Olu ta donk ou be balo chokwa yaminan. Fan tan dep vadebe santri la mopti rejon konon. Ou ta dobe bolot chok amina. Si san. Aya don ko a ka entero bina touche. A komanse la ka ou nye ele. A komanse la ka ou nye ele. A beka soutyen mindou mamalala. Ne ered doni mamayde. Ou soutyen kele ate na men. A be na soutyen abatulike. Aze fanyi solisyon tal la. Pous pous sare to mure. Fanyi si la koukou la. Fanyi fanyi nga emisyar ou de soro. Ka. Tourou taga do lupon. Pouke. Fanyi.

Ala ere wolo deyo nun na koube ne korofanyena Abou la goushi Paske apme akil na don Aben don ame borouke ama apat don nye mwomi Akil nambe na apat don Apat don wote koron koulo yin bilay Ya marjige kake bomana deyon, bomana deyon fote warfe Ouwa ouba ere don Ala ka njini nan e fa, jige mba oudi Ala ka njini la Ala ka lara sonsuma ye jige mba oudi Ama jige, ngele mfare do pereze Fon kabou, bilay Ntise ka njini kwa kwa, yen fade bilay gache woga doudye

Ni mwo folo wila ni enerji dreter kabli kure sibe si ki domina kure si konare. Ou ya si ki domina, nere boraka fo mali yempe, ko batili nunu nye mafya si ki edem kuna. Batili nunu nye mafya si ki edem kuna, ko kure si kan nali batili atu fe, pou amene kure si konare. Kure si konare nana. Ou ya blajon nola, lamin ni barujara. Virouman mounou pme bo,

Desisyon jisisi kontrou labsi. Abe tiyen founi beko bilay. Paske ambe alaka chilan ou de fò tiyen fò la de mamman di. Kira baf fèm fèm teme na diyen gono. Achi mamman madya. Nabila Isha. Ou yo krisifiri. Ka asigiri laka pointi do atega laka genge. Jamana donk lade ak bagounge ka Nabila Isha bo. Fò kata anintege. Vewe anyala. Akin fèl ente ou. Kwa jamana donk tougla masage djougou deko. Bon bi.

ka edem defan bi, oube mi, oumata kasola, lamin ni kwenye nan mene afye, ni kwenye nan mene bik nite shire, ni kwenye lamin nye niga, kon ni tranjisyon men lamin ni don kasola, vi son lien avek sajo kamara, ni kwenye lamin nye niga, vi son lien avek sajo kamara, donk lamin mba fwo go tranjisyon si gale don kasola, ni kwenye ben le servo nye niga tou rechama dron, ma li pek mwogo ben le servo,

Alala ana ladong avilu impartage da munumelina bi virotien tchamamba khono bu afena ka viro a ver revelation yera yera mai o rekono abe tchiem ba ala tame ala mandimogo munu klo la o klaga tchiem ala ba juro la donana taula parce que ala debek lina dnimma ala rebe makang jine kono ala reba fo kon nu ndalenta ala kolo kon ne ka frioude kon nu biu yera ka interdit ko donc nene e pamba min fo ala ta toucher avo interdit la mala o beka interdit la mala

Ni kure tamage nunu nan Ni nunu mamine Lamin aote na libreye Aote na libreye Wa umuna o bela jo nyo kon fede Kasobo mfale lobi Yoro darote Kasobo mwono Ne kasobo mbakere Ne kasobo mbakere fo shien saba Mamine konye mkoka wadinyaga mi Mamine konye binan msokan Mamine konye jamanan nafolo shien Men teka korotan wede Mminenade konye kien fo Wanyen kien fo a kaso la doni fenfe la Atara laban nga tiyama Ape foremako halal la akadi Don Okama, edem dosye la laminin mine lembu bolo. Laminin men ministra la wakim lakin kabi, artisi do werep mta fotota laminin nga biro konon. Biroman do wakmen laminin defan, non. nan wakman akal laminin dekriye, wala yu bafo makan yu nyango dey, yu kan yu asili dey, yu nyekan de, te mal dey nyumay. Mè bi, atebwa akal laminin defan. Laminin akeri dade, wabema yi niko biya. Laminin akeri lan wou benjne niko bi. Adar kou beba don ni, ni dosye la, ni dosye group elektrojen ni na, La meni data la de. La meni data la. Ni gweni la meni daten na. Ni dosye jir la par Asimi Gweta. Ani ak a, a e, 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 direktor de kabine Ndaw. An ak a konsey Michardin ou Minko ni Enerji la. Ale ni ak ouzen jinyor. Jinyor Dameli. Ou li daben dosye la me ou tse la meni. Don la meni nou nou dira kadoul la. Mweni ak a mweni na. Ou mweni na do were tse de. Pou ke ka maleon kongolo dimidi. Warte djamana kes konon. mali miliyardɛr fɛnfɛ bɛ avɛrtisman ni mɔgɔ mɔgɔ dɔnbaga ben k ye miliardɛri ye aye nka videwo d ma Kone, ko ne ko kk ka warw bɔ mali kɔntuw kɔnɔ ko ne kow k'u ka biyɔn b'u tɔgɔla ko ne kow k'u ka arɛr prépare ko uwa, arer, prepara, kou, lisi ka jan ne bɛ mɔgɔ caaman dɔw tɔgɔ bɛ lisi la watru mena su fɛnɛ ma u be ɛskise dɔ ɲini k'a fuye k'u inajas a yɛ m maliko la dɔbaga t la menna se sajo bacili dema sajo bacili baraka petroliyum a beta dosyey najɛ u kun ye mɔgɔ min minɛ sajo bacili plasi la u y' o libere paske o tɛ sajo angaze sajo bolla baraka petrolim sajo baili sajo bolla mɔg minnw ɲiningak sajo ye jɔ y sjo ye jɔ yn'bmabɛkavidewo ljɛ kij yeaaye Sa jyo ye se nou dur intim amin de ye. Sa jyo ko chamanbe ne ba kalaman. Tou re seman e ga video laban labana. Mko batu li man. Nga be operatel ekonomik moun ouwele. Mwou ka faver ka ye. A be operatel ekonomik moun ouwele pou maron ane warko gana la. Kou ka faver ka ye. Ngon mwou operatel ekonomik oube don. Wwa, kou bemina problem soro. Donk, sa jyo batu li ye. Batu li ga petro liye de ye.

al'aada ka tiɲɛ bange olu la sadjo bolila kile kan deredere sadjo bacili de taara ka taa a ka gaziwali ta sasibowali kɔnɔna la a maa di ko kayi somajɛpi mɔgɔw ka di a ye dɛ sadjo bacili ma e e e gaziwali di ko armé ka di a ye dɛ sadjo bacili ma gaziwali di ko kayi k'aw k'aw ka di a ye dɛ sadjo bacili ye gaziwali di parce que sadjo ninnu ye batu li ka om de maiew de olu la sadjo ye gaziwali di. Sajo bebo fok boma kwen, amata gazwal di mopti miye keleke yoroi. Ne sajo batili yere takal la, je baso la ka fami moko bade me mopti. Pase batili la ka chama ka fami me mopti li. Moun atara na awa gati festival fone kono kai. Pase sajo nou netra buganbake kai, batuli ka moko uredo. Pouke kwen anate festival la, gazwal ni jirou kama. O tiye folen flen na ouye. Sajo ga gazwal tara kai, paske nini kama. Alabise ka sunokwa, fanton beka chidibi la boma kou. Fanton beku yere nini, ja ote foy la. ka fantan joli min n'a ye fantan joli min aw tila ka dɔ tigɛ ka bɔ o wari la k'o di batuli ma batuli b'o la tiɛn o de kama les pokeras b'a ko aw bɛka ɔ ɲɛsin karim ma karim ma ko karim k'e ta mɔgɔ tɛ se kaa don kaso la dɛ n'aw dalen b'a la ko mɔgɔ tɛ se ka batuli minɛ o kɔrɔ a ye yaafa deli karim k'e ta fɛ n'aw dalen b'a la ko batuli ko jamana nafolo sɛnɛ wari t'a bolo o kɔrɔ a ye yaafa deli karim k'e ta fɛ c'est clair and net.

ko ninnu ye fasode ɲuman ye u b'a kɛ tan u b'a kɛ tan dɔnku ni dossier min bɔra ni sanju tɔgɔ yera a la kayi batuli ka fɛnsivale la n'a taara buganmɛ kɛ kayi ka tila ka taa laban boli ma ala bɛ sunɔgɔ a taara alimami le datugu batuli taara alimami le datugu mɔgɔ o mɔgɔ ni batuli tɛgɛ bɛ dossier kolo na bila o bɛɛ bɛ problème sɔrɔ parce que hali ne b'a dossier bɛɛ dɔn batuli sec ne bɛ ko caman dɔn batuli b'a dɔn ko ni kuranɛ cɛ ne b� ni dossier bonnete angre a dossier d'ailleurs 2021 angareko 2022 angareko année 2023 angareko malheur bête don. parce que malheur mes problème na courent pas là c'est un macangra ou maïe c'est un galop fan bête quest que ni fanibade il coule bien arrive qu'est-ce que ni fanibade angre a dossier fan d'ailleurs malheureusement angre a mal dossier qui est au parce que malika s'augule folle est voilà il peut dossier d'ailleurs donc malheur

Namboro dosye kono i bab bokoum kerozen koloronobamba. Amina do dosye yere yere kono bi. Malen beri la gebu wafan e o dosye yine la. Paske ne yere dabal bana. <coughs> Ni chwa la menena. Mounou mou djo. Komater ou la. Viv la jisis malen. Lese la jisis fer son travay. Awo. Artisi mounou nou ere nyonga artisi nyonga. fanou barbenu et tiens faut assumer yana olufanou barbenu ni ou ben désagrouassoutiens apporté mais bie à la tarabine n'est redoninka maman l'a redonindo ala fitini ta fin à la che k maman 406 400 ya départ de 400 600 kona ne bon mama ne mama ye kabri maman fitini walai faut assé bima. donc à Mama la nga mwo gwo sepe do ne, wala e nga mwo gwo do. Paske, alen nga kaso, kaso la doni na, abe la, mama e wili ki jo avu kakola bou wafanay. Don seki pe dirke, ne mwo fon yoroy na, ne te koronye, ne te halalay. Don yoroy na, la tambajeri la, e, eh, jenatika bitande, mama. Ni jone imasha, kowe jorobi la, ni kwenere njini la, kone daben don kaso la sinye saba, mali go la.

Jonke yara na kore, di babu yara ala ganyina ala an yara fado. Donk, uh, tranjisyon konon, ouye babu yara fene mine, afer trezor publiki la. Me ama babu Bali, konfe, babu ga sa banayala. Babu ga sa kom lende mer rish di Mali, donk babu klerako beke. Mama, ni wati de mama la, ibi nin donk, ibi djou donk. Ala beda ni gelaye mwoma dji anwono.

Mama l'a oblato avec les parce que quoi c'est politique, c'est politique. Donc maintenant d'ado, mama l'a qu'un dossier la. Ka oublanata, ka prêt, m'roba famia. Malion, elle a partagé. Mama qu'un dossier, tabri pas formé na mama l'a a la ne va pas l'ama. mama a fait coursie premier na mani m'ro m'rope ménion a fait coursie premier na ne va pas Mama manda be da kalama kan yoro mina Doro manda dela kan Ne buwaba kalama Wadunat kaso mba kono A ake ira chwa mina Ne buwaba kalama Don ka fon nebe gan kou nbe suri Ne sene be bomago fanbe Ne sene be mali fanbe Ne rep se ka pmafye bi Ibe bo iba bladusile E bav kon taf game Mek kwa fe Iplakan nega chen chegi ma Pastan anbe fanbe de Iba bukoum tse ka fokou e galoyen Del foro tse ka fokou e galoyen de Anbe fanbe bilay Donk, mamal aga dosye, eh, Ministri Bora, Ministri de l'Energie, mousou, bintou kamara, ap Bora, ka fò, kò, siterni, 59 sitern, ka shumena. Donk, ouye, mamala, nintò wò tjen kabrou wò gati. Ou yorò la, tjen alatay. Jisisi rea, rapòr kono la, progrèr ga rapòr kono, begatakala. Progrèr ga rapòr kono, progrèr rea, rea ka fò, kò, 59 sitar ninko e galwe, ko ministre e galon tege. Opman yon an, opman yon betou yon alisi yon. Ministre e galon tege sitar ninko la. Donk de fet ke, ministre e galon tege sitar ninko la, mamal la nanon ka an ou si na e ka fo, ko oube dosye bo ou kontrou la. Paske bime se yon ap makan. Niye mali operatèr ekonomi gita, fenfe toko be fon man la. A be sans eksepsyon. 100%! 100%! Bil la e 99% de be, moun kanyen.

Même la statue au or juridique mais mini mama la va ga faire il faut faire un communiqué une conférence de presse pour expliquer la situation pour que mama famille à tuamine à parce que mama aussi n'est pas n'importe qui dans ce pays donc il faut que akafu malon ka fami ben min kala ma kola mama ra passe voir le quand ben voyage ra passe voir min mais mama ma ngou

Quand ça ne va pas, il recule, parce que tient entends dossier dossiers là. C'est un dossier vide où est frappé les cas là. Donc au travers de ta maman nous nous tâchions. Maintenant maman l'ama chunga bolimuna, parce que maman ko ni la cour suprême na ni eta ga hakemimba a hake fait. Il est prêt à payer. Il était prêt à payer. Ne le prenez pas pour rien. Maman était prêt à payer pour l'État. Il était prêt à payer olla tara kursi premna ma error liké parce qu'elle a, a donc à fort ni na ka fort ou belinta contrôle non mo be bésila parce que warte jamana que ce qu'on on faut été sinon ka fond fo, même e, ma défend quoi génération quoi galon mama parelendo quoi tagaka mi affaire génération emunier il traque d'or de dima il était doan sara donc amad doan sara li minke ni jurobala était affaire il était prêt à payer

Ikou waro mina ka proposer tu es prêt à payer ou bible contre le judiciaire là. Déjà ka pas sur mina il a rapport là, il était boldou. Et rien n'y est dit. Sinon ça eh, je ça je bâche les nièces en train de jeter des en train d'injer. Ou ah? Ne re e joro ne ara makana re. Ara mangi kanana ara ma boli. Ara ma keisen bolte boli. kanana na fanga ngabi, tangen ni fanga ma bi. Munu be kasolo lutebo. Ou am goro mi nan Farouk an lout ki yu toko donen nou fene. Ni mimise ki dene. Ka bo. Ibe bo. Malou atalade. Menan mi fò. Mama la ya ererke. Mama ererke. Tono. Mama deye ni fò nganj ki. Ou ya ni fò nganj demen. Mama a nga komunikasyon gele an moulou. Pazè vide man chè mama ni fò nganj ko. A de wou antre tsyenke. Mama. Wi kampay nan. Mama a yu demen. Ne ou de fò. Ni fangan, mwoma ni fangan yon demen Nou mi janfa Digo mi reker ou sababouye Ou e digo janfa Le tigre soume lou poube mayega Ou yam mene foka asa kase so kono Karim ke eta mwen kera asimi nou nou sababouye Karim ke eta doun kabou la Ne refa fade yon toro Chama yon ber koulou bali Ale de asimi nga nominasyon ke Ka asimi propose, ka asimi valide A be yon roj men bis Ola ni mwoma ne wole Ye jen deye, asimi ne jen deye Asimi ninbe fè yendou gwa bèn kou la. Ou ba do ybe gwa pouman fò. Ybe gwa tiyen kan fò. Yga ybe fè re kè. A bebe yafan yon kon maye rekonsilasyon bora ou be kè. Ybe sè gen mali. Lan tè sè gen bi. Nan tè sè gen sè gen. Mem dan di zan tè sè gen. Nan tè sè gen. Bi la nebe ntou an gwa tiyen fò. Maliyen bebe eleme gwa gèp gwa fònen. Maliyen bebe ne gwa tiyen sè gen malala. Kari de. Ne ba don ne gwa lalani kouranè chè doudi tala.

Toko be fèm fè la ou ba ou be lakari ka ou de e zo ou nye. Pasou wadou dkouman mwou ni pouman e kadi fantan ou nye. Awa ou be fantan a flitane. Ou be nedou kondola. Mali mazorite bete nyangode ya. Kouman di be jamanan mdou me jamanan mdou. Mazorite bete nyangode. Dine kadi mazorite. Kounfi politiki. Mwou ba lakari. E maye alit vido mane ala. Mwou mbe bo ka fani nike. Ka banen nike. Ka toko chou wole kou lakari. Bebe. Bebe waka vido lade. Ako mali bet

Fang ap se ka operatel ekonomik fin fin ap baraka ap se ka abemne. Paske, marsir fin fin peke man la bay surfaktirasyon. Oye mwgo ja, surfaktirasyon do. Oman mwgo ja, surfaktirasyon do. Men men marsir di 500 mil. Nitra faktir la ja ita soro pirou gonfle lemba do. Oye mali marsir bay. Doni ita kou kabe mwgo mwgo lakare avi lakare kwa. Don mama ga kala, ka fom malyen bay, wartet jamanak kesou konon. Sert, mama fotey.

Ane kera ou ma sa wou nyou maye de. Ame se ka milou an bada ou ma de. Men ya e bifwa mou be warte ka da ou ma. An fena ou demaga kare re kono de. Ane ou demaga kare re kono. Men mimi fwa ou yan yon kulu de. Awek sengen ni bela. An mkle kana. An kle bina man la namasa bilay. Ala ou sebe ni. Ou sebe nin do. Ala ka nechek lera bilan mopti. Kera mou go ban nou lisi si la vou bo e galwe. An kle ou sebe nin do ou domina. Ame a doni wakati mbete men. Ala kira an mbete men anife. Ala kira beti Akin jelmaman di beba neni beba doya. Ou yaka ala la ou beba la douti la. Me bi ile lom le pli populer. Nabila isa ou yo pwantou bedo atike la ka genge. Kak la ka boni gabagounye. Me bi krekyan jol lebe diyan wane nou be isa tofo. Moezi pe choko di ane frawna. Aya ma pokodon frawna la. Frawna moezi naka jaman adeni damani dron emi kodo. Kata ka frawna naka dugudon to. Mal gare ki ala e diyan koblen be ira frawna naka dugudon. Me ala maglak ou halagya.

Ha, ah, wala, voilà. fon ne kake, donk mama la bon kuraz ya la ki la ki si, la tanba jeri la niye, li mane a yoroye ka si, fan fe. Ye demsen fitin de, donk ame do ou de do, ala ka atoye ka ni li mane ata. Bon, imbeba a dja kwa. Donk omnya a fye na chou amna, jonge yara na kore di babou yara, laka yina la. Balabou ka do nere, balabou ka yon fado, wala e. Babou naye, babou yi vespa san fe. Babou yara, yasro fwe te babou bolo, yasro a sepse ka nega son drone san sa, da di ouman. Olu keram, me bi babu we sa rom ne wasro mali be adon avon lanado. Wala, voilà. donk alaka akili jman di bela jelema. Alaka tiyen deme, anga tiyen ombe gade me bi kwe dosye shme chale. Min man kono kufo kufo kwa. Donk buwa fonde koun nan tena. Erekonselasyon ayatay. Anjera mali dekon, nyen wot jamana asidi jamana. Anjera kon nabe jamatou mayatou may. Ala ereb banola, pasye alabe mwong ane atikou, jman atikou di fa ni, ni tiyen tibou. Ate tiyen fe aong ane yamay. Ala psa yane man, lema we kubli kou ma